Sibiri marsi kalo kile mɔgɔ ani seegin san 2026 DMS TV channel muso aw ni cɛ aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw kilinaw di hakilina cɔri la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaw ye olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛla walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bolo fɛ u ka se ka an ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko marisi kalo tile 20 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ACI 2000 commissaire de police maaw ye k'olu kɔni ye dankari réseau maa dɔw ka baara la ni réseau maa ninnu ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛnnen don moto suɲɛ yɛrɛ de kɔni ma an ka Bamako kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna kami wagati min na i n'a fɔ ko bi baara village kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Asogo cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni lakanabaliyaw bɛ ka d'a kan maa manafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka taa niyɔrɔ sigibaa ma ni yɛrɛ kɔni bɛna se fo k'u bila siran kɔnɔna na f'u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko araba tɛmɛnen marisi kalo tile 25 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye cɛ maramafɛntigi dɔw olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin feerekɛla dɔ ma baara village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ ko bi Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ajawi Kubɛ quartier kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen quartier yɛrɛ kɔni tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Marie Claire yɛrɛ de kɔni ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Port-Bouet commune de kɔnɔna na ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Abidjan localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ni yɛrɛ la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni yɔrɔ sigibaa ma ni yɛrɛ kɔni bɛ dusumakasi kɔnɔna na ka d'a kan marisi kalo tile 24 tɛmɛnen san 2026 tasuma mɛnɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra ni quartier kofɔlen kɔnɔna na tasuma mɛnɛba min yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ka d'a kan tasuma mɛnɛba in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka so tan ani kɔ bonyako yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jeneni a kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wali min kɛra sababu ni ka yɔrɔ maa yɛrɛ kɔni dusuma kasi kosɛbɛ ka d'a kan o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko du tan ani kɔ bonyako k'olu yɛrɛ de kɔni bɛ kɛnɛma ni siyɔrɔ tɛ u bolo kabini wagati tɛmɛnenw na min États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye kabini wagati tɛmɛnenw na ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka jagoya pression yɛrɛ kɔni wuli ni ka boli Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔni kan o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min juin kalo nata in na san 2026 min yɛrɛ kɔni ye G7 maaw ka sommet yɛrɛ kɔni o bɛna ta kɛ Faransi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud ye Afrique du Sud kun kan ka i sen don ni sommet kofɔlen yɛrɛ kɔni na a min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale taara pression yɛrɛ kɔni boli Faransi yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud k'a kana na ni G7 sommet kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ ni o bɛ ka kɛ Faransi jamana kɔnɔ na ko pression yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ Faransi yɛrɛ kɔni kan fo Faransi ale kɔni fɛnɛ décision yɛrɛ kɔni ta k'a tɛ Afrique du Sud maaw yɛrɛ kɔni invité bilen ni ka na G7 yɛrɛ kɔni sommet la Faransi jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Iran Israël ani États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni min Uganda fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa ye ni o ye Muhoozi Kainerugaba yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni maa o maa kɔni y'a essayer k'a fɔ k'a bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Israël kun ko min yɛrɛ kɔni ye olu Uganda ye ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la k'olu fɛnɛ sen bɛ don kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na ko wagati min olu Uganda yɛrɛ kɔni kun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na jamana kelen min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka olu dɛmɛ o kɛra Israël yɛrɛ de kɔni ko yɛrɛ de kɔni na ka Israël yɛrɛ kɔni fɛnɛ to gɛlɛya kɔnɔ olu tɛ se k'u sigi ni ka o lajɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛlɛ min bɛ Israël ni Iran ɲɔgɔn cɛ la ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni juguyara ni k'a mɛn kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ko siga foyi t'a la min ye Uganda ale b'a ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bila ka taa di Israël ma walasa ka se ka Israël yɛrɛ kɔni lafasa Iran contre la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamaw olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw ka se k'an ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni ACI 2000 commissaire de police maaw ye olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u ye dankari réseau maa dɔw ka baara la réseau maa minnu ka baara yɛrɛ kɔni kunbɛnnen don moto suɲɛ de ma an ka jamana kɔnɔna na a kɔni yira la k'a fɔ ko kabini wagati jan yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ACI 2000 commissaire de police maaw ye
olu kun bɛ ka nin sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɛ ko wa u ye sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɛ cɛsiri ale ni baara kɛ kun ɲuman ye ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni marisi kalo tile 20 tɛmɛnen san 2026 ni sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodali ye maa fila yɛrɛ kɔni kan ni bisi bɛ kɛ maa fila min na k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don moto suɲɛ de ma ko ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛra AC2000 commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni fɛ o opération yɛrɛ kɔni kɛra ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni criminalité kɛlɛli la ni ka bɔ han ka Bamako commune 4 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna février kalo tile 14 su tɛmɛnen ni ka dugujɛ février kalo tile 15 la san 2026 ni dun kofɔlen su fɛ moto Jakarta fila yɛrɛ kɔni suɲɛna Amdalaye quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni ka moto yɛrɛ kɔni suɲɛna Amdalaye quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu yɛrɛ de kɔni taara plainte tigɛ AC2000 commissariat maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ka yir'u la k'a fɔ k'olu ka moto yɛrɛ kɔni suɲɛna o plainte in de kɔfɛ ne yɛrɛ kɔni AC2000 commissariat de police maaw ka brigade de recherche ye ni o ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire de police Yusuf Kulibali yɛrɛ de kɔni bolo ale ni a ka cɛ don u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'u ka réseau de renseignement yɛrɛ kɔni dayɛlɛ walasa ka se ka renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ fɛrɛ yɛrɛ kɔni k'a latigɛ maa minnu yɛrɛ kɔni taara ni moto Jakarta fila ninnu suɲɛ ka bolo da u ka teliya la ko brigade de recherche man nin yɛrɛ kɔni talen moto suɲɛyɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na u ye kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ yen nɔ o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni bisiya bɛ kɛ k'a fɔ ko maa fila minnu yɛrɛ kɔni moto in suɲɛ ni olu yɔrɔ dɔnna wa u lakodɔnna fɛnɛ yɛrɛ kɔni ko bisiya bɛ kɛ ni maa fila minnu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni moto in suɲɛ ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bu minɛlen yɛrɛ kɔni fɛn don a kɔni yira la k'a fɔ ko maa fila nin yɛrɛ kɔni na kelen si bɛ san 20 na filanan o kɔni si bɛ san 19 na ko bolodara maa fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ni k'u minɛ ka taa n'u ye AC2000 commissariat de police yɛrɛ kɔni na walasa sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ se ka boli ni maa fila ninnu ka teliya la ko ni maa fila nin minɛlen ni ka taa n'u ye AC2000 commissariat de police yɛrɛ kɔni na u kɔni taara bila garde à vue yɛrɛ kɔni na u ka garde à vue yɛrɛ kɔni banna wagati min yɛrɛ kɔni ye commissariat de police ka cɛdenw ye u kɔni maa fila nin yɛrɛ kɔni minɛ ni k'u déférer ka taa an ka kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa fila ninnu minɛlen o kɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni dabɛla ka d'a kan halisa sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer walasa n'a sɔrɔ complice kun bɛ ni maa fila ninnu ka baara kɔnɔna na ka bolo da o complice kan walima n'a sɔrɔ réseau yɛrɛ de kɔni bɛ ni maa ninnu bolo réseau min kɔnɔna na ka baara bɛnnen don chaîne ma ka fɛ latigɛ ni ka réseau maa ninnu minɛ ka réseau yɛrɛ kɔni ci teliya la walasa ni yɛrɛ kɔni ye suɲɛni baara ye u kana na se k'o kɛ an ka jamana kɔnɔna na bilen ni opération min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye AC2000 commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni fɛ o opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorités ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛ k'olu ka lakana ka se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na min ye commissaire Yusuf Kulibali yɛrɛ kɔni ni ale ye brigade de recherche yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka brigade de recherche cɛdenw ma u ka cɛsirilen don u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la an ka kokɛtaw yɛrɛ kɔni jateminɛ kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ye collaboration ye halisa an k'o continuer k'o tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka d'a kan ko ni population ni fintigilakaw yɛrɛ kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la min ye fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɛ lakanabaliya yɛrɛ kɔni kɛlɛli ka bɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni lakanabaliyaw bɛ yen nɔ ka d'a kan cɛ maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni tan bɛn siranya yɛrɛ kɔni bila nin yɔrɔ sigibaa ma n'u dusukun yɛrɛ kɔni na araba tɛmɛnen marisi kalo tile 25 san 2026 wulafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko cɛ maramafɛntigi fila minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni taara bin ka nin wale kɛ ni ka ɲɛsin feerekɛla dɔ yɛrɛ kɔni ma baara village kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ kɔni bɛ a sɔngo cercle de kɔnɔna na surtout local yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni cɛ maramafɛntigi ninnu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni ma lakodɔn k'u kɔni nana moto yɛrɛ de kɔnɔna ni village kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u nalen moto yɛrɛ kɔnɔna u ye marifa yɛrɛ kɔni ci sanfɛ walasa ka se ka siranya yɛrɛ kɔni don baara village maaw dusukun na wali min kɛra sababu ye ni baara village maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bolo ni ka t'u dogo u ka sokɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko komi population yɛrɛ kɔni siranna n'u bolila ka t'u dogo f'u ka sokɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ni cɛ maramafɛntigi fila ni yɛrɛ kɔni u taara baga feerekɛla dɔ yɛrɛ kɔni ma ni k'u ka feerekɛminɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ne ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ ma lakodɔn bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi ko n cɛ maramafɛntigi nin ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa si ma bɔnɛ ani na wa maa si yɛrɛ kɔni ma jogi ko nka min yɛrɛ kɔni ni feerekɛla kofɔlen ye u ye ale kɔni ka bitigi kɔnɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen ta ne ka taa n'a ye o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye baara village sigibaa ma olu bɛ ka welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu baara sigibaa maaw yɛrɛ kɔni mako bɛ lakanaba yɛrɛ kɔni na ka d'a kan olu sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na olu bɛ siranɲɛ ale ni dusumakasi yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na
d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tasuma mɛnɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Ajawi Kube quartier kɔnɔna ni quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔlen don kosɛbɛ ni Marie Claire tɔgɔ de ye. Ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Abidjan mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Port-Bouet commune kɔnɔna na ni nin bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ de kɔnɔna na. Ko nin tasuma mɛnɛ jugumanba min yɛrɛ kɔni kɛra ni quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bilan min yɛrɛ kɔni bɔr'o la o kɔni bɛ tali kɛ so caman yɛrɛ kɔni jenina. Ni wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni su ko ni dugujɛ yɛrɛ kɔni cɛ du caman yɛrɛ kɔni bilala kɛnɛmana na ka d'a kan so yɛrɛ kɔni tɛ u bolo. Ko a bisɛgɛ bɛ kɛ k'a fɔ ko gazi ko problème dɔ yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni ni yɔrɔ kofɔlen in na. A kɔni yira la k'a fɔ ko marisi kalo tile 24 tɛmɛnen de san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni daminɛna. Ko wa kabini tasuma in yɛrɛ kɔni mɛnɛna so kelen yɛrɛ kɔni na carila ni ka se so tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin so in kɔnɔna na taa ma se ka di olu ma u ka don ka t'u ka sokɔnɔfɛnw yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka olu kisi tasuma yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma. A kɔni yira la k'a fɔ ko ni quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni jɔlen don ni minɛn minnu yɛrɛ kɔni ko minɛn ɲumanw yɛrɛ kɔni tɛ wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye so ninnu ye u tugutugulen don ɲɔgɔn na yɔrɔ ninnu ka dɔgɔ ko wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni tasuma yɛrɛ kɔni carili teriya la kosɛbɛ ka d'a kan sow yɛrɛ kɔni gɛrɛlen don ɲɔgɔn na n'a ye dɔ ta minɛ dɔrɔn a bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ kɔni ta minɛ wale min kɛra sababu ye n'a sera ka so caman yɛrɛ kɔni jeni ko kabini tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni daminɛna min yɛrɛ kɔni ye sapeur pompier olu welela teliya la ni ka na fɛnɛ k'ali n'a sɔrɔ sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni teliya la ni ka na nali yɛrɛ kɔni na wa u kɔni intervention kɛ ni k'u seko n'u damayira kɛ walasa tasuma yɛrɛ kɔni ka faga ko n'a taw ta tasuma jeni ko yɛrɛ kɔni na bilan yɛrɛ kɔni giriyara kosɛbɛ ko du caman yɛrɛ kɔni bɛ hayirala k'a fɔ k'olu ka minɛn bɛɛ yɛrɛ kɔni taara ni tasuma ko yɛrɛ kɔni na u ka finiw u ka papiyew kuramafɛnw fo ka taa se u ka wariw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ni quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa caman b'i ka wari mara sokɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jenina ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛ wale min kɛra sababu ye ni ka o du man yɛrɛ kɔni bila dusumakasi kɔnɔna na ka d'a kan ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni senfɛ ko tiɲɛ fɛn fɛn bɛ u bolo a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taalen filɛ nin ko kabini laseli kɛra k'a fɔ ko ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra ni quartier kofɔlen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire autorité ma olu ma ko bila dakelen da la u wulila teliya yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa quartier kofɔlen kɔnɔna na walasa ka se ka taa u ɲɛda tiɲɛni yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire gouvernement maaw ye u m'u sigi ni ka ni man yɛrɛ kɔni dusumakasilen dɔrɔn la ye u ye dɛmɛ teliman yɛrɛ kɔni don ni ka ɲɛsin maa ma tiɲɛni donna maa minnu kun tasuma mɛnɛ senfɛ u ye dumuni ale ni wari dɔw yɛrɛ kɔni di ni denbaya ninnu yɛrɛ kɔni ma walasa tasuma jeni min yɛrɛ kɔni kɛra hakili fɔlɔ labanw yɛrɛ kɔni na maa ninnu yɛrɛ kɔni ka se ka u yɛrɛ balo hali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛna bila gɛlɛya kɔnɔna na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna tasuma mɛnɛ nin yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ Abidjan quartier dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sow ka dɔgɔn wa u tugutugulen don ɲɔgɔn na courant baribarilen don ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye bonbonne de gaz ye dɔw bɛ o utiliser nka u kan ka utiliser sariya min kɔnɔna na u t'o si labato ko wale yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye kuma caman ni ka na ni nin n'a ɲɔgɔnna walew yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni ye association des quartiers dɔw yɛrɛ kɔni olu profiter nin yɔrɔ tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛ ni ka hakililaji kɛ k'a yira k'a fɔ ko gazi yɛrɛ kɔni utiliseli i ka so kɔnɔ ko min yɛrɛ kɔni ye kɔlɔlɔ ye k'o b'a la ko wa yɔrɔ dɔgɔmani yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka taa minɛn dɔw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan minɛn minnu yɛrɛ kɔni mɛnɛ ka di ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ risque ba yɛrɛ de kɔni ni ɲɔgɔnna tasuma mɛnɛw yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko yɛrɛ de kɔni ni association man bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka sensibilisation caya kosɛbɛ wa u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ni ɲɔgɔnna tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na min ye pompiers yɛrɛ kɔni nalen o ka se ka teliya kosɛbɛ ka d'a kan yɔrɔ nin dɔgɔya yɛrɛ kɔni sababuya yɛrɛ kɔni min ye pompiers nalen nin yɔrɔ nin na o ka gɛlɛn kuma dɔw la du minnu yɛrɛ kɔni ka minɛnw yɛrɛ kɔni jenina ni tasuma mɛnɛ nin yɛrɛ kɔni fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ka laɲiniba fɔlɔ o de ye fɛɛrɛ ka latigɛ so dɔ ka di olu ma olu bɛ se ka si yɔrɔ min ale ni k'olu ka sɛbɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni jenina ni tasuma mɛnɛ fɛ fɛɛrɛ ka latigɛ o sɛbɛn ninnu ka dilan kura ye ni ka di olu ma sigiɲɔgɔnw fo ka taa se communauté dɔw yɛrɛ kɔni membre ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka fɛn dɔw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka di nin maa ma walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin yɔrɔ man yɛrɛ kɔni bɛ dusumakasi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka o y'a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni ye dɛmɛ dɔw ye min yɛrɛ kɔni gouvernement ma olu ye dɛmɛ dɔw ye wa u sigiɲɔgɔn fo ka taa se communauté dɔw yɛrɛ kɔni ma olu fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni d'u ye ko nka o n'a taw ta halisa olu mago bɛ dɛmɛ kɔnɔna na ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛmana na fɔlɔ
Ni yɛrɛ kɔni Afrique du Sud mɔgɔw ka présidence ka porte-parole ni o ye Vincent Magwaya yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen bɔra ni ka laseli kɛ ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɔra kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a ye pression yɛrɛ kɔni kɛ Faransi kan walasa min yɛrɛ kɔni ye Faransi ale kana na Afrique du Sud yɛrɛ kɔni invité G7 yɛrɛ kɔni sommet la ni o bɛna kɛ Faransi jamana kɔnɔna na wagati nataw la. Alamisa tɛmɛnen mars kalo tile 26 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka présidence olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Cyril Ramaphosa ni ale Afrique du Sud jamana ɲɛmɛ ko kɔni invité len tɛ bilen G7 sommet yɛrɛ kɔnɔna Faransi jamana kɔnɔna na ni G7 yɛrɛ kɔni sommet kan ka kɛ juin kalo nata in na Evian localité yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ko Faransi ma sɔn ka Afrique du Sud président yɛrɛ kɔni invité ka da kan ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale de pression yɛrɛ kɔni kɛ Faransi kan k'a kana na Afrique du Sud yɛrɛ kɔni invité min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmɛ kabini ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na jamana ɲɛmaya la États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na sanga ani wagati a bɛ walew ta ni ka ɲɛsin Afrique du Sud yɛrɛ kɔni ma Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ ka Afrique du Sud yɛrɛ kɔni accusé min yɛrɛ kɔni na o de ye ko min yɛrɛ kɔni bagan mara la ale ni sɛnɛkɛla jɛman minnu yɛrɛ kɔni bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na ko Afrique du Sud mɔgɔw bɛ ka wale jugu ta ni ka ɲɛsin o yɛrɛ kɔni ma ko wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ Afrique du Sud ye k'a taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ Israël yɛrɛ kɔni kama Cour internationale de justice yɛrɛ kɔni na ka da kan ko min yɛrɛ kɔni Israël ye k'a bɛ ka génocide yɛrɛ de kɔni kɛ Gaza Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud mɔgɔw ye k'u ye nin min kɛ k'u yɛrɛ de kɔni ma diya ye o de la sanga ani wagati a bɛ bɔ a bɛ kojugu ta ni ka ɲɛsin ni jamana in ma Vincent Magwaya yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu bɔra kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a ye pression yɛrɛ kɔni boli Faransi yɛrɛ kɔni kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni Faransi ale ma sɔn ka invitation yɛrɛ kɔni ci Afrique du Sud ma walasa Afrique du Sud ka se ka taa a sen don G7 sommet yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛna kɛ Faransi jamana kɔnɔna na juin kalo nata in na k'a fɔra olu ɲɛna ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a ye Faransi yɛrɛ kɔni menacé ko ni Faransi yɛrɛ kɔni sɔnna ka Afrique du Sud yɛrɛ kɔni invité ni ka na G7 sommet yɛrɛ kɔnɔna Faransi jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis k'u bɛna G7 yɛrɛ kɔni boycotté u b'a tiɲɛ hakilila jiginna san 2025 novembre kalo wagati min yɛrɛ kɔni G7 mɔgɔw ka sommet min yɛrɛ kɔni kɛra Afrique du Sud jamana kɔnɔna na min ye Donald Trump a ma sɔn ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na wa kabini o wagati fo kana se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma G7 jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na groupe fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko États-Unis de bɛ o groupe ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na a tɛ sɔn ka Afrique du Sud yɛrɛ kɔni invité ni ka se o groupe yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye o la ko ka sɔrɔ san 2025 novembre kalo wagati ni o G7 sommet yɛrɛ kɔni taara kɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na o wagati yɛrɛ kɔnɔna na min ye Emmanuel Macron ni ale de Faransi jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ de kɔni bɔra ni k'a fɔ ko ale Emmanuel Macron yɛrɛ de kɔni bɛ Cyril Ramaphosa ni o ye Afrique du Sud jamana ɲɛmaa k'ale yɛrɛ de kɔni bɛ o invité ni ka a sen don G7 sommet yɛrɛ kɔnɔna na min kun na kɛ Faransi jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min G7 groupe yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana 7 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ni o jamana 7 ni yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jamanaw la usine ba bɛ maa minnu ka jamana kɔnɔna na diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu jamanaw yɛrɛ de kɔni bɛ nin G7 yɛrɛ kɔni jɛkulu kɔnɔna na nka Afrique du Sud mɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Faransi kelen ni ka décision ta k'a fɔ k'a tɛna na Afrique du Sud yɛrɛ kɔni invité bilen ni ka taa sen don G7 sommet yɛrɛ kɔnɔna na Faransi jamana kɔnɔna na k'o tɛna na tiɲɛni foyi yɛrɛ kɔni don Afrique du Sud ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya la k'ale la sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni États-Unis a bɛ ka nin ko ninnu ta ni ka ɲɛsin Afrique du Sud yɛrɛ kɔni ma k'o n'a tɔw ta min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud a ka d'a ye kumaɲɔgɔnyaw ka to ka tɛmɛ ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la ko kabini Donald Trump ni a ka administration maaw yɛrɛ kɔni ma na États-Unis jamana ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud ale ni États-Unis jɛɲɔgɔnya tun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye ale ka mandat in yɛrɛ kɔni bɛ ban États-Unis jamana kɔnɔna na o kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni u ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ to yen nɔ ko yɛrɛ de kɔni olu tɛ kuma u tɛ foyi yɛrɛ kɔni fɔ ka da kan kabini Donald Trump yɛrɛ kɔni mana fanga la min yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔnya o bɛ Afrique du Sud ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa olu Afrique du Sud b'u muɲu nin wagati in yɛrɛ kɔnɔna ni Donald Trump yɛrɛ kɔni ka fanga banna jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛla la o bɛ continuer min ye Muhoozi Kainerugaba yɛrɛ kɔni n'ale yɛrɛ kɔni Uganda ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ ko wagati min olu Uganda jamana yɛrɛ kɔni kun tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔna na ni fanga foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ olu la ko wagati yɛrɛ kɔnɔna ko min ye Israël ye a ye olu Uganda yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔma don ko yɛrɛ de kɔni na wagati min na olu Uganda fɛ ye ɲɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ka PIB yɛrɛ kɔni fangaba bɛ o la farafinna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o wagati yɛrɛ kɔnɔna mun na olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna n'a fɔ k'u bɛ
Israel yɛrɛ kɔni lafasa ka sanga ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Israel ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la bɛ wagati min na fɔ ko bi min Uganda ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmɛ ale y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Uganda ye k'a ka jugɔrɔmadɔ yɛrɛ kɔni bɛ Israel ye wa y'a yira k'a fɔ k'ala bɛ se ka kɛ min yɛrɛ kɔni Uganda ye ale bɛ a ka fintigilakaw di Israel yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka Israel dɛmɛ ni kɛlɛ in kɔnɔna na Uganda ka fintigilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ni publication na a ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka a ye welemada kɛ ko ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ min Moyen-Orient region kɔnɔna dankari o la wa a bɛ tila ka kangala gɛlɛmaba yɛrɛ kɔni kɛ ko ni maa o maa kɔni y'a essayer k'a fɔ k'a bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Israel la ka Israel yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Uganda ye ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la ale b'i sen don kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔ na ni ka Israel yɛrɛ kɔni jugɔrɔmadon wa min yɛrɛ kɔni ye Uganda ka ni général yɛrɛ kɔni a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Iran ni Israel ɲɔgɔn cɛ la ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ma ban ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kuntagala yɛrɛ kɔni janyana ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la ko min yɛrɛ kɔni Uganda ka fintigilakaw k'u pɛrɛnnen don k'u sen don kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔ na ni ka taa Israel yɛrɛ kɔni lafasa Uganda ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa kun ye message dɔ yɛrɛ kɔni bila kɔfɛ a tilala ka nin message kofɔli yɛrɛ kɔni supprimer o message in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni kow yɛrɛ kɔni taara tagabolo cogo dɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Uganda ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ bila ni ka taa kɛlɛkɛyɔrɔw la fo Israel jamana kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Uganda ale kɔni y'a yira États-Unis ale ni Israel bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko ni jamana fila ninnu mago bɛ u la kɛlɛko in hukumu kɔnɔna na ko Uganda pɛrɛlen don ni ka fara nin jamana ninnu kan wa y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Uganda ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko tile 3 kɔnɔna na olu bɛ se ka Iran faba minɛ ni o ye Tehran ye ka sɔrɔ bombardement foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ ko san 1980 wagati ye ale ni san 1990 wagati ye ko min yɛrɛ kɔni Uganda ye ale kun tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔna na fanga yɛrɛ kɔni kun t'a la ko jamana min ye olu Uganda jugɔrɔmadon o wagati in na o kun ye Israel de ye ko wagati min na olu Uganda yɛrɛ kɔni ka PIB o kɔni bɛ dollar wari miliyari 100 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ de kɔnɔna na ko o wagati in yɛrɛ kɔnɔna fanga bɛ o la ka d'a kan ni ɲɔgɔnna PIB yɛrɛ kɔni tɛ farafinna jamana si yɛrɛ kɔni bolo ko wagati min olu ye fanga sɔrɔ kun jumɛn de la olu fana b'u ban k'u tɛ Israel yɛrɛ kɔni lafasa Uganda ka ni général yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a hakɛ yɛrɛ kɔni bɛ Israel bolo a ka kɛ diɲɛ kɔnɔna na wa a ka kan Israel k'a yɛrɛ lafasa ko yɛrɛ de kɔnɔna na ko attaque fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Israel yɛrɛ kɔni ma min ye olu Uganda ye olu kɔni b'o attaque nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ye Uganda yɛrɛ kɔni ka bɔlen ni ka nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ o ma bali maa caman yɛrɛ kɔni na ka d'a kan kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na Uganda ale ni Israel olu kɔni tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa jamana fila nin yɛrɛ kɔni ka di kosɛbɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama cogo kabini san jan tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Israel ale ye Uganda jugɔrɔmadon kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na Uganda mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu fɛnɛ pɛrɛnnen don ni ka Israel yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni Israel yɛrɛ kɔni mago bɛ hali olu ka fintigilakaw la ko siga foyi t'a la olu b'u ka fintigilakaw bila ka taa di Israel yɛrɛ kɔni ma ko wa n'a ka di Israel ye min yɛrɛ kɔni olu Uganda ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni tile 3 kɔnɔna na dɔrɔn olu bɛ se ka taa Iran yɛrɛ kɔni faba minɛ ni o ye Tehran ye ka sɔrɔ bombardement foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ kɛlɛ in kɔnɔna na ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma